mina alla mene do radio Joliba ka Bamako ani Segu ko fe mi Mali kono ani Mali ko ka minnu ban laje Joliba TV News ka ambe aw bele jele foka aw wali nyumando amba faina aw danse aka kuna funu keneka limana kuna fundi sebe mbambulo koro minye fasidi sebe le sore ale biano ale ajira ka foko ko soni minye lakana kulu kerengerene doye no ko bina bla senga anga Mali danche u bela jele la o kasika anga danche nu bela jele koloshi o kuna fundira kunungo nyogonye bado senfe ministry mimbe no banga marache maboli re kuna colonel Abdoulaye Mahiga ale yo kuma fo amina anne do ola sisan mana boyino le républicain ajira ka foko gelea mimbe no be jekulu kono nu kama ko M5 RFP minye kuniba siribe yoro mamunu be ni olu afarakulu ka baraka nyongri udafo ite M5 kuma ula folo kuniba siribe koni kumana akola ay min famina ula kale awi républicain kono sisan o mana boy kalata mimbi ka ke français jamana ka no yuka jamana kondiki kalata yi minye anga politique tondo ina fo parina secrétaire général no jiba krita no kama PPR ale ko français ka kalata yi kabina fo fendo mini jarabila ko yere do amina anne do la 600 républicain kono mana boy minye nouvelle horizon ale ya jira ka fo premier ministre Dr Sogel Kokala Maïga aywa ko ale kangata CNT mawnyema no conseil national de transition abolo dalilo ka abla avril kalon na ton clem ani kelen la ko ona ke gouvernement reka bara boloda mimbe no kama programme d'action gouvernemental o tako flana ko na ke premier ministre binata o de bara unyefo maw hakila ko ubinata ningali mingwana yamana atna kete kunga binata nyefo lu de ke bara bikata tabolo minka munkera mumasika ke ani muntura ka ke nouvelle horizon yo fo mana boy minye l'indépendant ale ajira ka foko mimbi talike fana Union européenne ni oye nazara ka kele atomba ko ale ajira ka foko abina danzige aka barawla Mali kono la yanno minye uka nyoye ba minkera kunungo Bruxelles ka ufi o nyevoli ukera yanno ajala ka fo tajifire la no e pompisi wi olu kun yetle saba barabla minke ko yele mana ka ke barabla plengete were o damne na biere amina anda do fanana mana bu amusoro ka kunjani minye o ye le soir de Bamako ale ko minye bamanti wale min o kera tamalat ani inshinan aflene menaka marakonna la ko abina fo ba wale kura ulu de besena bamanti wale tigila ma do fe ka nyeshin sigida la mauma amina anda do fanana san le soir de Bamako ale konna la wala amba damne ni minye o lesore limana o lesor kumana lesore ajira ka foni wakati na ko ni jotimneke akuna funi erandira kunungo anga marabolo mimbe no nyashine do krengere la marache mabolima no ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Abdoulaye Maïga ale de bo barakuna waya jira ka foko bina finitigu ka kulu krengere do be no kama ko unité de garde mimina ke sababu yere anga Mali danche minumbe no bani jamana wara uche danche ula o kasika o danche nu ka bela jele koloshi ko abina ke sababu fana ka minye fere krengere nu ka ulu bla senga minya anga finitigu ye ulu ka boloka ani kasika anga danche fenfebe no ye Mali danche we ani jamana wara uche alimana ulu biseka koloshi tugumina kuna funi ya yere dira kunungo siga fodo de Saint-Fenou comme atelier national de concertation et d'échange et de réflexion pour l'élaboration de la stratégie de sécurisation des zones frontalières au Barain à Togode Oye ou de Kera Kunungo. Les manants à Djerala Kafo, Anga Marachi Maboli, ministre so no administration territoriale et de la décentralisation, ani MINUSMA, au lieu de Bolo Bolo Akola. Ajala ka fo yoro Mali ni Mali laje jamana wolon fla de kemeka Mali koli ulu bela jele dancew wala sa ubiseka koloshi chugumina yoro ajala ka fo adance fenfebe jatemina kera ka fo bamanci wala tigila mawde be ayoro ku foli nuna minum to ka balika do Mali kono ka chenike ka soroka bolika boka ta jamana were nuna wala sa nga dancew
dantɛmɛ wale ani jagoya silamɛya minnu bɛ to ka kɛ banbanci wale tigilamaw fɛ ka se ka o kɛlɛ ka bɔ yen colonel Abdoulaye Mayiga y'a jira k'a fɔ gouvernement n'o ye gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye a ko nin baara in bɛna sigi sen ka joona wa sigikafɔ min filɛ nin n'o ye atelier in ye o bɛna kɛ ka hakilila munumunu k'a ko ka hakilila falen-falen u ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka baara in a sigi sen kan MINUSMA ka lasigiden min yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Salifu Kulubali ye ale kɔni ye sɛbɛntiyali di k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu tana kɛ lakana baara ye nka min ye MINUSMA ye ale ta bɛna kɛ nafoloko la ka dɛmɛ kɛ walasa baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na tile 3 o de bɛna kɛ nin sigikafɔ in na Namori Kuyate ale de ye fasiri ka a ka ɲɛfɔliw la limana o mana bɔ yen an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn le républicain ale kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ayiwa ko jɛkulu min bɛ yen n'o k'a ma ko M5RFP M5RFP yɔrɔ ko gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la nin wagati in na k'a kɛra sababu yɛrɛ gɛlɛya na t'a la u ka maa 6 bɛ yen u ye olu dabɔ u ka ko bɛɛ lajɛlen la fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ kow la a jarala k'a fɔ maa 6 in na minisiri kɔrɔ min filɛ nin n'o ye Koniba Sidibe ye a bɛ politiki tɔn ɲɛma n'u k'a ma ko MODEC a b'o fana ɲɛmɔgɔya la communiqué dɔ bɛ yen ni o kɛra avril kalo tile 9 san 2022 comité stratégique min bɛ yen n'o bɛ M5RFP tɔgɔ la a jarala k'a fɔ mouvement de 5 juin rassemblement des forces patriotiques k'u y'a ɲini ka maa dɔw bɛ yen ka olu tɔgɔ bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen la fɔlɔ k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 9 o maa kofɔlen ninnu ye Daba Jalo mouvement Anko Mali dɔrɔn Nuhum Dumbuya MPJ faso yelen Ousmane Dumbuya EMK Salim Magaji MPJ faso yelen Koniba Sidibe FSD Burema Afo Traoré Camp ale b'o jɛkulu fana kɔnɔ comité stratégique y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ni a fɔra k'a fɔ u bɛ M5RFP comité stratégique kɔnɔna la ko M5 farala ɲɔgɔn kan hakilila min kama n'o de ye jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ani ka fara ɲɔgɔn kan ka hakililaw kɛ kelen ka jamanadenw ka hakɛw lafasa ka jamana lafasa jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la cogo min na ko nka a jarala k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu filɛ k'u tɛgɛ tarama kow la walima u yɛrɛ ko la ko minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ ka M5 yɛrɛ bɔ a ka kuntennaw kan maa 6 minnu filɛ nin u tɔgɔ bɔli u ka fɛn bɛɛ lajɛlen la maa kelen b'u la n'o ye minisiri kɔrɔ in ye n'o ye MODEC politiki tɔn MODEC o ɲɛmaaba Koniba Sidibe ale y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko olu maa 6 olu dabɔra M5 ka ko bɛɛ lajɛlen la ko maa wɛrɛ m'a kɛ dɛ ko premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale de ka yamaruya don ale de y'a yamaruya ko olu dabɔ M5 ka ko bɛɛ lajɛlen la nka Koniba Sidibe y'a jira k'a fɔ o tɛna olu bɔ u ka hakililaw kan o tɛna olu bɔ u ka sira min bɛ yen n'o de ye ka jamana ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la ko wa ko M5 tɛ se ka kɛ maa kelen ta ye olu fɛn fɛn filɛ nin olu de bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka M5RFP k'a sigi ko wa k'olu bɛ ko in olu m'a minɛ i n'a fɔ ko sɛbɛma yɛrɛ ka olu tɛgɛ bɔ M5 ka baaraw la walima k'a fɔ k'u da de u kana kuma M5 tɔgɔ la fɛn fɛn bɛ yen n'o ye M5RFP kun o kuma ye maa 6 minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye k'u kana u da don M5 ka foyi la Koniba Sidibe y'a jira k'a fɔ ko fɛn min don a bɛ n'a fɔ olu kɔni bolo nin tɛ ko yɛrɛ ye ko c'est un non événement o y'a nazarakanama ye walasa limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ale Koniba Sidibe ale yɛrɛ ta fan ye min ye a la ko a fɔra k'a fɔ Elhaji Umaru Abdou Touré n'u k'a ma ko Kawural yɔrɔ k'u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o dongo Kawural tɔgɔ in a na kɛ gɛlɛya donna ale ni maa dɔw cɛ u ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na f'a kɛra sababu ye u y'a gɛn ka bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la a gɛnnen kɔ ka bɔ ale Koniba Sidibe fana wulila ka tugu a nɔfɛ ka bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la k'a na kɛ a fɔra k'a fɔ ko Kawural Elhaji Umar Abdou Touré k'a ye ja dɔ kɛ k'a ye jalaki caman bɛ ja dɔ kɔnɔna la a ye jalaki caman ta ka ɲɛsin premier ministre ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a tilala ka taa ye olu ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la yɔrɔ i bɛ maa min ka kumaw fɔ k'a fɔ a tɛ se nin na a tɛ se nin na ni tilala ka taa ye olu ka kɛnɛ kan gɛlɛya bɛ don kow la Elhaji Umar Abdou Touré ale bɔlen kɔ ko Koniba Sidibe tugura a nɔfɛ maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko maaw hakili la ale Koniba Sidibe k'ale ni Kawural renouveau tigi bɛ ɲɔgɔn bolo walima u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ k'u hakililaw ye kelen k'ale n'u tile kelen
hali k'a fɔ de nɛgɛjuru sira tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ma deli ka kɛ k'u ma deli ka ɲɔgɔn ye hali ka baara tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ maaw hakili la k'u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na ko Niba Sidibe ko n'i y'a ye ale wulila ka bɔ ko fɛn dɔ de kɛra fɛn min n'a ma diya ale ye k'u tɛ se ka finitigiw ta ka su maa dɔ la k'o jagoya ndaraki k'o bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ dun a ma kuma jugu fɔ a ma foyi fɔ fo k'a fɔ karisa e tɛ se nin baara in na e bɛ ka baara min kɛ ni hakilila tɛ k'o tɛ se ka kɛ maa gɛnkun ye ka bɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ la ko Niba Sidibe ko maa kan ka i yɛrɛ ɲininka bi n'a sɔrɔ la Choguel a bɛ ka taa sira min kan nin a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn fɛn jumɛn de b'a kɔnɔ a bɛ fɛ ka baara jumɛn de kɛ ko nka tiɲɛ de bɛ se ka o danganamaya don nataw la o ye ko Niba Sidibe limanaw ale ka kuma ye yan'an ka bɔ républicain kɔnɔ limanaw k'a jira k'a fɔ min ye Djigiba Keita n'u k'a ma ko PPR politique tɔn parena o foroba kalatigi de don n'u k'a ma secrétaire général ministre kɔrɔ do fana an ka jamana kɔnɔ yan limanaw ko min bɛ ka kɛ Faransi sisan Djigiba Keita y'a jira k'a fɔ ko fɛn do a bɛ maa lajarabi Faransi yɛrɛ ka baaraw taabolo la bi sabu kalata min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ Faransi jamana kɔnɔna la n'u y'u ka jamanakuntigi kalata ye yɔrɔ o tako fɔlɔ baaraw kɛra tako fɔlɔ baara minnu kɛra nin ye limanaw ko n'i y'a da ani Mali tama kalata min kɛra Mali la yan nɔ san 2018 ni a waati la Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la Soumaïla Cissé ala ka hinɛ o fana na limanaw ninnu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan kalataw la an ka jamana kɔnɔ yan ko nka min bɛ ka kɛ sisan Faransi jamana kɔnɔ yɔrɔ kalata tako fɔlɔw n'o ye premier tour ye o kɛra o jaabiw bɔra ka bin min ye Emmanuel Macron ye a jala k'a fɔ ale de bɛ sanfɛ Marine Le Pen o tugulen do o la n'o ye nationaliste walima n'u k'a ma ko extrême droite yɔrɔ min ye Emmanuel Macron ale ye républicain ka maa ye nka a jala k'a fɔ Faransi jamana kan bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka taa fara min ye Marine Le Pen tɔgɔ in de kan ka sɔrɔ ka se sɔrɔ min ye Emmanuel Macron kan nka limanaw ko misali la n'i y'a ni Mali ka kalata da ɲɔgɔn ma san 2018 yɔrɔ kalata min kɛra a waati la Ibrahim Boubacar Keita ale ni Soumaïla Cissé olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan la a waati la min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale tun kɛn bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ tako filanan baaraw la nka a waati la Soumaïla Cissé yɛrɛ maaw caman de tun y'a ɲini maaw caman tun hakili la ko u ka taa fara Soumaïla Cissé kan wala u ka se ka se sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita kan a waati la nka mun nana kɛ balana ko ye kuma caman bɔra maaw da minnu y'a jira k'a fɔ ko ko wa ninnu fila bɛɛ lajɛlen de ye kelen koyi k'a bɛɛ lajɛlen fu gɔtɔ k'a bɛɛ ye maa kelenw de ye ko nka politiki tɔn minnu ne olu sera ka taa fara Soumaïla Cissé kan n'o ye Soumi champion ye o kɛra ko Niba Sidibe kelen ye ani min ye Choguel Kokala Mayiga olu ka politiki tɔn dɔrɔn de taara fara Soumaïla Cissé kan waati la ko nka i bɛ miiri politiki tɔn fɛn fɛn ma ni hakili b'a la ko bɛ taa fara Soumaïla Cissé kan k'u bɛ se ka se sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita kan limanaw ko o bɛɛ lajɛlen y'i kɔ don bɛɛ lajɛlen ye sira wɛrɛ bɔ ka taa fara Ibrahim Boubacar Keita kan ko wa an bɛ don min na ko bi dɛ o maa kelenw limanaw olu de bɛ wulikajɔw la bi wa olu de tɛ sɛgɛn fiyewu limanaw ko nka jamana in k'a bɛna fɔ a kɛra yɛlɛko jamana de ye maa bɛ yen n'i bɛ kɛwale dɔ kɛ n'a bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw bɛ ho ta i la walima ka yɛlɛ ta i la limanaw ko kɛn tɛ maloya ko ye an ka jamana kɔnɔ yan bi politiki tɛ limanaw i mana min y'a la don o don o y'a dɔ ye républicain de ye nin fɔ aw bonya bɛ a la o mana bɔ yen min ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale kan ka ye alamisa natɔ in avril kalo tile 21 o kan ka bɛn alamisa natɔ in kɔta de ma n'i ma fili Nouvelle Horizon ka fɔ la o la sa a jirala k'a fɔ conseil national de transition ni o ye CNT ye kan na kɛ o kɛn bɛ ka wele bila a ma limanaw k'a ka taa ɲɛfɔli kɛ jamana marabolo taabolo kan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kunnafoni n'olu b'a kalama ni a ko foyi tɛ taa ka olu to olu caman y'a jira k'a fɔ maaw hakili la ko ayiwa Choguel bɛna wele de ka taa sigi joona walima ka taa jɔ ka ɲininkaliw sɛmɛ a la ko a tɛna kɛ ten dɛ Choguel bɛna taa baaraw de ɲɛfɔ baara minnu bɛ yen ni gouvernement y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko programme d'action gouvernementale n'u k'a ma ko PAG o tako filanan baaraw min bɛ sen na yɔrɔ a jirala k'a fɔ tako fɔlɔ min yɛrɛ kɛra ni o jaabi yɛrɛ o fɔra jamanadenw ye gouvernement fɛ n'i y'o lajɛ yɔrɔ programme d'action gouvernementale n'a fɔra k'a fɔ kuntilenna 4 o de b'a la fɔlɔ ye mun ye
ka dɔ fara lakana ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana kɔnɔ olu ka boloda ani kalata ka se ka kɛ ani fana min bɛ tali kɛ jamana maracogo ɲuman ani basi kana jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye taabolo 4 ye PAG ka taabolo 4 na nka a jirala k'a fɔ jaabi minnu dira kalo 3 fɔlɔ min kɛra ko la gouvernement y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a sigi 100 o 100 ko min ye 87 ani murumuru 10 o de sera ka kɛ PAG tago fɔlɔ kalo 3 fɔlɔ in na tago filanan min filɛ n'u kama ko phase D ko deuxième phase docteur Sogɛl Kokala Mayiga a bɛna taa o de ɲɛfɔ CNT maaw ɲɛma aya baara min kɛra min tora ani min kan ka kɛ don nataw la o dɔw bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ ko yɛrɛ bɛ cogo di sisan a bɛ taabolo jumɛn kan ani yɛlɛmani minnu n'a fɔra k'o kɛra o bɛ taabolo jumɛn ani gafe minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka kalataw la fo ka taa se fichier électoral ani n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min bɛ yen n'u kama carte d'identité nationale biométrique yɔrɔ gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛna o baaraw daminɛ ka ban fo ka taa se fana baara caman ma i n'a fɔ accord d'Alger ani min ye carte d'électeur biométrique ani min ye conseil national de transition ale ɲɛma ayiwa ko ni ɲɔgɔnna kumaw de bɛna taa fɔ Sogɛl Kokala Mayiga ale fɛ ani fana assise national de la refondation baara min kɛna ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a ko kɛnɛ kan ka hakilila falen kɛ furanjɛla fanga yɛrɛ taabolo ani baara minnu kan ka k'a kɔnɔ yɛlɛmani minnu kan ka boloda ayiwa ani CEDEAO kɛlen don ka ɲangi min bi Mali ka bi ani hali coronavirus bana jamanaw ale kɛlɛli siratigɛ ninnu na yɔrɔ o kɔni tɛ ko ye ko a bɛna taa sigi joona ka kuma o kan min ye Sogɛl ye ko a bɛna taa kuma nin baara ninnu kan min sera ka kɛ ani min ma se ka kɛ ani don nataw la gouvernement kɛlen don ka labɛn min kɛ boyi hali logement sociaux ko kuma jamanaw ani Sumala Sise ka saya kɛra cogo min na a n'a ɲɔgɔnna caman o fana ko da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen la alamisa natɔ in avril kalo tile 21 CNT maaw olu ɲɛma jamanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen yan'an ka bɔ nouvelle horizon kelen kɔnɔ limanaw ko marakala filɛ nin ye Segu mara de la ko marakala a bɛ n'a fɔ mɔnikɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛgɛ minɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ n'a fɔ bɛnbatiw ni ɲɔgɔn cɛ sisan ka sababu kɛ mun ye marakalakaw fɛ yɔrɔ baara min bɛ yɛrɛ n'o de ye bɛɛ lajɛlen ka baara ye ni bɛɛ b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye jɛgɛ minɛ ye a jala k'a fɔ a jɛgɛ minɛnaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sɔmɔnɔw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ndole da ni ndole da fɔra o ye maa minnu bɛ juru siri ndole la k'a fili baji la ka jɛgɛ minɛ n'a ye olu ni sɔmɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ n'a fɔ bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na ko sisan fasiri ka fɔ la nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ waati dɔ mana se marakalakaw fɛ i b'a sɔrɔ baji bɛ jigin kosɛbɛ ni baji jiginna ko dɔ daminɛna kabi san 2020 waatiw la u ka sigidala ɲɛmaw fɛ k'u b'a ɲini jɛgɛminɛnaw kɛrɛnkɛrɛnnen la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ndole da ani sɔmɔnɔw k'u ka dɔ bɔ jɛgɛminɛ la dɔw yɛrɛ ta bɛ yen jɛgɛminɛ a bɛ ban pewu ko san 2 u b'o baara la sisan o min kɛra dɛ a jala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ndole da ka jɛgɛ minɛ olu yɛrɛ ta kɛra la k'u k'a dabila pepewu yɛrɛ nka a na kɛ ko in a ma bɛn ndole dalaw ma olu y'a jira k'a fɔ ko jamana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɛmɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakalakaw fɛ yen ko ye nin baara min kɛ nin ye ko baara kelen min bɛ yen n'o bɛ marakala ka maaw bali k'a fɔ u kana jɛgɛ minɛ k'o bɛ n'a fɔ u bɛ ka maaw bali ka t'u ka balo de ɲini sabu dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ jɛgɛ minɛ ka taa feere dɔw bɛ yen olu b'a minɛ ka taa n'a ye u ka so ka taa kɛ balo yɛrɛ ye n'a fɔra ko ka dabila pepewu min ye jɛgɛminɛnaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔmɔnɔw ale ni ndole dalaw olu y'a jira k'a fɔ k'o tɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka dabila walasa ko fɛn de don fɛn min n'u ka hakɛ don sabu kabi Mali ma ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin baara in n'o ye nin jɛgɛminɛ ye a bɛ kɛ marakalakaw fɛ yen a na jirala k'a fɔ avril kalo tile 10 tɛmɛnen kari tɛmɛnen ko ɲɔgɔn ye dɔ de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndole dalaw ani mɛrikɛyɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Usumani Fofana ye olu y'a jira k'a fɔ ko ayiwa jɛgɛminɛnaw minnu bɛ jɛgɛ minɛ ni ndole ye olu ka association olu de farala ɲɔgɔn kan ayiwa k'u b'a ɲini ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakala sigiba ɲɛmaw k'a fɔ u kɛlen don ka laɲini min ta k'u ka jɛgɛminɛ jɔ u ka dugu kɔnɔna la fɛn don min ni olu ka laadala ko de don u ka hakɛ don u tɛ se k'a dabila u bɛ wele min bila jamana ɲɛmaw ma sa o de ye k'a fɔ u ka fɛn ɲini u ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na walasa olu bɛ se ka
u ka baara kɛ cogo min na n'o tɛ baara kelen min bɛ marakala dugu kɔnɔna la n'o de ye jɛgɛminɛ ye a ka kɛ sɔmɔnɔw ye o a ka kɛ ndoledalaw ye o limanaw ko bɛɛ de bɛ balo nin na k'a kɛra sababu yɛrɛ hali sɔmɔnɔw ni ndoledalaw olu tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a ko siratigɛ la sabu ni nin ko fɔra i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o b'i dɛn ka taa jɛgɛ minɛ ko k'a sɔrɔ dɔ balilen b'a la kɛra tiɲɔgɔnya yɛrɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo ɲɔgɔn nana u ni ɲɔgɔn cɛ a ko siratigɛ la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔ o mana bɔ yen an bɛ don phase de sɛbɛn l'indépendant ale kɔnɔna la a kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko nazaraw ka keleya tɔnba n'u k'a ma ko Union européenne olu ka bolofara min bɛ Mali la yan n'o ɲɛsinnen don an ka finitigiw kalanni ma ani k'u dege kɛlɛ taabolow la u k'a ma ko EUTM EUTM ani ECAP Sahel limanaw a jala k'a fɔ ko ninnu ka baara ko dan bɛna sigi a la Mali kɔnɔna la yan ni kuma yɛrɛ fɔra Union européenne ka cɛba min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don Union européenne ani jamana wɛrɛw cɛ baara ma Joseph Borrell ni kuma bɔra da kunungo u kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ Bruxelles ɲɔgɔn ye a kuncɛlen kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko min ye Union européenne ye nazaraw ka keleya tɔnba ko baara ɲɔgɔnya min bɛ n'u Mali cɛ ko baara ɲɔgɔnya in u bɛna a jɔ fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako ani Mali finitigiw olu kalanni na u bɛna a jɔ fɔlɔ ko u bɛ sɔn ka Mali yɛrɛ dugukolo bila pewu k'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamana tɔ ninnu kan ko a na kɛ u bɛ fɛ ka minɛnw yɛrɛ cɛ ka taa Niger ale fanfɛlaw la Niger jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɛlen don ka u kunbɛn n'u bolo fila ye min ye sibiri tɛmɛnen Allemagne olu ka minisiri min ɲɛsinnen don u ka jamana kɛlɛcɛw ka koɲɛ ma n'o ye Christine Lambrecht ale yɛrɛ tun bɛ Mali la yan nɔ kana kɛ a taara Niger jamana kan walasa u bɛ se ka taa sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ yen cogo min na nka limanaw min kɔni bɛ sen na o de ye k'a fɔ Union européenne bɛ fɛ k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la EUTM ale bolofara minnu filɛ nin n'olu de ka baara ɲɛsinnen don an ka finitigiw olu kalanni ma yɔrɔ san caman kɛra baara la yan nɔ kabi san 2013 waatiw la a bɛ se kɛlɛcɛ 700 ɲɔgɔnna ma minnu bɔra Union européenne jamana 25 kɔnɔna la minnu bɛ Mali la yan nɔ a jirala k'a fɔ dɔw yɛrɛ kun farala u ka mandaw ka san 2020 waatiw la dɔ ta bɛ taa san 2024 na dɔ fana ta bɛ taa fo san 2023 la ko nka a ko kɔni danna sira la nin ye sabu ko nazaraw ka keleya tɔnba ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko Mali la yan u ka dansigi kɛ u ka baaraw la o mana bɔ yen l'indépendant kelen kɔnɔ a jirala k'a fɔ taji feerelaw n'o ye pompisiw ye olu ka baarabila min ni tile 3 kun don ko a bɔra tile 3 la a kɛra baarabila yɛrɛ pelengetenw ye an tɛ taa baara la fewu n'o ko a ma grève illimitée tile 3 baarabila min kɛra n'a daminɛna avril kalo tile 6 ka taa bila tile 9 na o de kuncɛra pompisiw a na kɛ comité syndical min filɛ nin n'u kama comité syndical des pompistes ni u bɛ SINABEF kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ kunungo ko baarabila pelengetenw ayiwa ko kɔni daminɛna wa baarabila in yɛrɛ ko a bɛ ka kɛ a ɲɛ 12 ma ko nka a jirala k'a fɔ baarabila in bɛ ka kɛ waati min na ko u bɛ baara la taji feere yɔrɔ minnu na n'o ye Ola Energy, Total, Shell, Orexi ko olu gérant dɔw bɛ yen kunungo ntɛnɛn olu dɔw y'a ɲini ka wele bila maa dɔw ma min bɛ se ka pompisi ninnu nɔra bila pompisi ninnu fana de bɔr'o kalama ka sɔrɔ ka taa u ka taji feere yɔrɔ ninnu na ka olu bali ka baara kɛ ko nana kɛ gɛlɛya yɛrɛ u ni min ye lakanabaa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min y'u ka secrétaire général ye Mahamani Jara ale y'a jira n k'a fɔ Total o comité syndical ɲɛmɔgɔ ale de y'a jira k'a fɔ ko min ye bɛnkan min n'o tɛmɛna o ni u ka baarakɛlaw maa minnu bɛ n'olu y'u ta baara la n'o ye u ka patron ye ko o de ma bɔ a sira ma o kɔni bɛ min ɲini sa o de ye bɛnkan minnu bɛ yen n'olu tɛmɛna ayiwa pétrole ko yɛrɛ pétrole feere cogoya la Mali kɔnɔna la yan nɔ n'o ye contrat de travail ye n'o ye bɛnkan baaraw ye o ni taji feerelaw ni ɲɔgɔn cɛ min tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ san 2014 san 2019 ani san 2021 o mana bɔ yen farankakɛ u ka saraw kan min fana kan ka daminɛ san 2014 kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 15 san 2019
kɛmɛsara 39 ka faraka ani san 2021 kɛmɛsara 15 murumuru 6 u ka fara u ka saraw kan limana a jarala k'a fɔ bamananw ko ten ko ni dɔ ka bama sa dɔ ka natija min ye ni taji feerela ŋana minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ yan Ola Energy, Total, Shell, Orixi yɔrɔ olu ka baaraw jɔlen don ko nka taji feerela kɛnyɛrɛye dɔw fana bɛ an ka jamana kɔnɔ yan san minnu kɔni bɛ k'u tɛgɛ nɔ kosɛbɛ sabu a dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka feere kɛ sisan a ka bon hakili ma limanaw yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔ ko waati tɛmɛnenw na a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan min ye jamana kɔnɔna la n'a fɔra k'i bɛ passe sara ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la k'a fɔra ko dɔ farala passe kan minisiri min bɛ yen n'ale bɛ taama ko kunna ale y'a jira k'a fɔ ko in k'ale t'a kalama ko foyi ma sara a la ko a na kɛ min ye maa minnu bɛ yen n'o ye transporteurs ye olu de filɛ nin ka nin ko in kɛ k'a sɔrɔ maa si tɛ a kalama walasa a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan nin baara in bɛ senna n'a bilala bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ n'i bɛ bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la ko dɔ farala passew kan minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ an ka taamako kunna ministre des transports et des infrastructures ale y'a jira communiqué dɔ kɔnɔ ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko foyi ma sara olu la olu minnu bɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma ka dɔ fara passe kan k'a sɔrɔ maa si t'a kalama ko u bɛ taamakɛlaw maa minnu bɛ yen n'olu mɔbilibatigiw ye minnu bɛ maaw n'u bolofɛnw ta ka taa dugu ni dugu ayiwa ko k'a f'u ɲɛna u ye nin baara min kɛ nin ye u y'a kɛ yɛrɛko ye u y'a ta u yɛrɛ nagakɔrɔ k'a sɔrɔ maa si t'a kalama n'o tɛ u ka ko kalifan bɛ minnu na n'o ye conseil malien de transport routier ye olu fana t'a kalama k'u bɛ fɛn fɛn kɛ u ka a lajɛ u ka CMTR u k'olu bɔ a kalama n'o tɛ k'a fɔ ka ko ta u yɛrɛ ma ten ka dɔ fara passe kan u ma maa si ladɔnniya u m'a fɔ maa si na ayiwa an ye dɔ fara transport wari kan k'a kɛ ten min ka d'an ye an b'a kɛ ten sabu ko dɔ farala taji sɔngɔ kan limanaw k'o fana tɛ sariya ye minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ n'o ye madame Danbele min bɛ minisiri so in kunna ale y'a jira k'a fɔ ko in kɔni ko ayiwa olu kɔni ma bɔ a kalama wa u bɛ kangarida kɛ transporteurs ye u ka ko in ka jigin joona walima u ka bɛɛ wele bɛn ka kɛ ko la limanaw u ka sɔrɔ ka baara kɛ ni sariya ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la e ko an ta a kun cɛ ni le soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ teliya yɛrɛ la ko min ye état islamique ye ko wulila k'u jɔ tuguni n'o ye banbanci jɛkulu minnu bɛ yen ni olu de bɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛya tɔgɔ ye limanaw yɔrɔ waati tɛmɛnen na a fɔra k'a fɔ u senyera faliba dɔ la min kɛra Tamalat ani Ishinan min filɛ nin Menaka ale mara kɔnɔna la k'a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛ ka bagawali wale wɛrɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la surakaw ma n'o ye Tuaregiw ye minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a jala k'a fɔ fagaliba min kɛra kalo tɛmɛnen in na Tamalat ka ɲɛsin dugudenw ma ani Ishinan Menaka ale mara kɔnɔna la k'a jala k'a fɔ bamacima minnu bɛ yen n'o olu bɛ état islamique kɔnɔna la k'u bɛ fɛ ka wuli ka bamaciya wale wɛrɛ boloda ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni u n'olu ka hakililaw tɛ kelen ye ko nka k'u bɛ wele bila maaw ma minnu ye mouvement pour le salut de l'Azawad ani Gatia n'a ɲɔgɔnna caman ko olu tɛ u ka maaw la maa minnu bɛ yen n'u ka kɛlɛ bɛ ɲɛsin olu ma nka k'u ka kɛlɛ bɛ ɲɛsin maaw de ma maa minnu bɛ yen ni olu ko k'u tɛ don u ka hakililaw la i n'a fɔ harasu a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw kunnafoni b'o dabolo de ka bi a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ yɛrɛ lakanakulu la n'o ye état islamique maaw ye n'u bɛ ka taa bi sigidalamaw ka yɛrɛdama kɛlɛ u b'o de la nka a kɔlɔlɔ bɛ taa bi sigidalamaw kan minnu m'a min u m'a bɔn Menaka ale mara kɔnɔna la limanaw kunnafoni filɛ dɛ an b'a bila yan nɔ soir de Bamako de ye nin fɔ ka aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna sini gafe kura minnu mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakale aw ye o tuma an b'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sunkalo timɛko ɲuman ala k'o d'an ma min ye an dɛmɛbaaw ye Kanam ani Amu maaw an b'u fo u ka dɛmɛ la o tuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ